Bon, ko ni e ka mɔgɔ bɛ burusu la, a bɛ mori gana baaraya, mori ganaya baara la, a ye kɔrɔsi sugu de fɔ ko ko kɔlɔsiw san ka bila ka taa ma, i b'a san wa? Parce que mori ganaw doni b'u kan koyi, sɛtanɛ ka doni. Dɔw ɲɛ, dɔw ye bɔrɔ bɔrɔ fitinin dɔw de bɛ kɔrɔsi kelen, a bɛ bɔrɔ de fa. Ni n'u ye kɔrɔsiw fili, a bɛ bɔ misiri in kɛnɛ ma su fɛ, a bɛ sigi de k'o kelen kelen mina, k'o kelen kelen mina, ko ale bɛ ala tɔgɔ dɔ fɔ 10 000, ko a b'a wuridu 10 000, 20 000. O kɔrɔsi jan sugu de b'u bolo, 10 000 kolonkisɛ de b'a la. Donc ni kɔrɔsi sugu ni mɔgɔ min ye ɲamɛrɛ ko i ka nin sa ka ci a ma, kana sa ka ci a ma. Wala taawanu alal ismi wal udwan. A bɛ taa bidiya de kɛ n'a ye, a bɛ taa siriku de kɛ n'a ye. A bidiya ye jumɛn ye? N'a ye ala tɔgɔ de fɔ wiridu n'a ye, ya saburu, ya saburu, ya saburu, ko ale b'o yiridu 10 000, o ye bidiya ye. Ala tɛ wele ni a ka tɔgɔw ye nin cogo la. N'a bɛ jinɛ tɔgɔw ni sɛtanɛ tɔgɔw de wele k'o yiridu, o ye siriku ye. Wala a tɛ daga i ka nin kɔrɔsi sugu sa a tigi ye. Wala taawanu alal ismi wal udwan, wal udwan. Ala ko a kana ɲɔgɔn dɛmɛ junubu ni yaada la.